nga fini e sane kito ke e bene ka fini ko e den wala ye den wala bali sene ati mo tere wa mo te mo mara mo yere di yere denge ki kan me to story e wallahi no ka kan denge sari na ta so ko kana den wala in Allah je ka ba den wala ma fi e ko dem na den kana den wala de si walden na don ni walden me ma den ali bi kam sobani a adu na wala ne baro ni kun nte tore abe ku ye dengo ni abe ku ye dengo ni oh inshallah dengo ni abe no ya nala ka je ni kun ya ali bi anga je anga di alama o je fa be na ndo ko duro ni ko wa tabla duro ni e de la ka mai ka hiji duro na wa ne jelba bina folo de na hiji duro na aja ne ni fu nyala wa ne duba do fana abe o se ka bo e no fa fuka ta woro kla to ni ka ko ke ma se bo fo ne o se ka ge to iba kalama jia de bila afi bo de fa kan ni bo fo do ta ken no donc ne bo so wara ina la ile o ju si zen buga kaja dia ni ma bo ibe ma fam na so ju ibe ma fam na che oi be fo ka bandu bla kan wele ko re be na jato itene do sebela iga bandu tabe planeta mna ngono a jaria ma chaye la garebe do du ngono wa be flanu wole ano ne ya fene alhamdulillah Allah de ban ma ke ben muso ni may koy dem so ne ni che Allah di bado lai ya muso ni may koy atata be buram to la ja alhamdulillah ibe den wolo ibe buram so la ja de mala bolo meni ena foriye ko muso mi te den soro ibe muso wara furu wallahi depuis nana meni sonjala me dumuni ka to na me dumuni ka ke ditaire je kay tulene do ka belani muso ni mayne metla ka fura ka sita mala sala ma ka nga fo dimle banyina Nene mbora yang awa bola nena ala le wesana dem sa kle sa ba kle nan ga ka soro te dimuni ga lai ko mai mare ni mo ko bonya ni mo ko kala abori yere ni wa abga choka ni ala ko ma so ni muso sugura ang mala nyini lai ikane poi pero ka dem so ara fare ka dala sorama kanto barla foi ti fare ka mala sorama
Ah, Yewa. semua wedi. Sarasi. Korbashti. Bashpeti. Ah, kira pemain. Kita mau korom tu lagi korom tu wele umari malah pemain. Kira lagi lah pemain. Apa kata? Anyere yinda walberi banau. Tinno, mira yoro nyini. Yoro be jojora. Yoro kan jura. Ire kan nyebala, anga yoro beri jura sisa. Awu he abe. Ni sera doro ni funga na ama doro itina yoro. Ima sa yara gira garti ni. Wallahi. Kaja. Baru ni. Aja ko kaja kata dinge kaja padinge. Ni ko su ko kaja. Kaja gara madia adoro binina. Eta kala masai kata kaja. Kaja e kuma foni ne. Yalma ni bebe siga ye chen ko ni bebe ke ara madina kibitu ni na wa. Abe de chen ne de. Amma ko fi yana ko baluma. Ha? Ita de korom so be nyami na kata kaja ira ni na bana. Kaja ba angata su. Abi angata. Nte ha ku do bital ay munu ko masiga da pe la. Adu de kala. Karim. Awa. Semua. Bashdi. Belum ajar apa? Bashdi. Amalaka. Awa. Bang maka kalau doa usah. Sini sandi. Alah kisah yang orang. Amin. Agak usah. Tunggu susu. Lepas no. Wallahi, gini dah barang lagi lah. Itu tan barang lagi. Wallahi. Uben awalnya baju foto lah. Ini lagi lah. Sondro klasir. Tahu ni apa saja. Tahu. Amnya. Apa? Semua. Konbasi deh. Apa? Isi. Semua Aisyah. Zenju. Zee. Semua. Zee, jadi. Sabah. Akhir-akhir aja ini. Iya, akhir-akhir. Aisyah. Ya belum bela. Ai. Apa usah? Amin. Alam dong. Amin apa dong? Ada bolong buku jalan berapa nasi yang? Ayo. Insyaallah. Di mana usah kosong ya? Amin. Alam dong. Dengar lebih apa pun ini guna kita cuma bukan besok akan lagi. Orang tahu waktu ini. Even they limit us for Oma and Zuba. Limit us to fit. Ini cuma. Alah kau usah. Alah kau belum makan barang. Sudah ada mana?
kuma di kuma ko kale madala ni ko ni bebe kala ngale ta kala ma ni ne ma shu ko be to wala ko bashi matala ni termuso era bena sirada la yafe daga wuli tere ko chere la tan fara kle tan fara chere la tiriga taga bo jongona o kay go kay yera bashi yera la bashi sɔgɔmada fɛ minnu bɛ tobi ka na di sigilen ma fɛnw bɛ dilan ka diyan n bɛ na ani mɔgɔ kɔni ɲana kɔni ni mɔgɔ ɲana i ka ko bɛɛ bɛ se ka ɲa ko n'a kɛra a denkɛ kelennin kɔni y'a den siri ka taa fɔ m'o de f'i ye dɛ o y'ale den b'a bolo o y'a den fɔlɔ yɛrɛ a fɔ k'an ma se ka den sɔrɔ halisa walayi ni kona muso in fɛ k'i bɛ tila k'an den kɔ don a ma tabarukala e ma dɔn a cɛ ka ɲi ni an ba tɔ ma a kɛra a ba de o an ba tɔ ma ala k'a nɔrɔ na cɛ halisa a ka dugawu k'an yɛrɛ ala k'a bɛɛ lajɛlen nɔgɔya ta ye latigɛ n'o sera ka kɛ n'o ye denwolo ye n tɛ madame ka denwolo fɔlɔ daga wuli fɛrɛ bɛ sɔrɔ nin na koyi tant que k'e to yan e ma segin ka taa kɔni sufi bɛ segin ka taa n'a ta i ka dabada ma sa i kana taa kana segin ka taa walayi to yan nɔ n'ala sɔnna ma ni e denmuso ma don so in kɔnɔ n'ala ni kira ne t'a to k'a dɔn sa e bɛ ne dɔn bi m'an to teriya la kɔni i dɔn yɛrɛ yɛrɛ a kɔni a ye kuma in fɔ cogoya min na kuma in kɔni a ye ne dabali ban dɛ ni bɛɛ ka kɛ ne kɔrɔmuso la a denkɛ bɔ aja filɛ nin ye aja ye terimuso ye nka kuma min mana si kɔnɔ a bɛ kile aja kɔnɔ tiɲɛ yɛrɛ la k'a ka teriya in kɔni a ka di ala k'a ɲaga da n'aw bɛɛ ma teriya a ka teriya in ye duman duman ye nka a sɛgɛnnen don dɛ i terimuso filɛ nin ye min ye ne kɔrɔmuso ye a sɛgɛnnen ba de don a denkɛ a y'a lakale ne ye cogoya min na ka fɔ nin bɛ kɛ hadamaden yɛrɛ la k'i bɛ to nin na walima k'i ma kɛ fatɔ ye a ka bon hakili ma dɛ aja yɛrɛ de dumuni bɔ a fɛ kuma dɔ la ka taa di ne ma hali dumuni ɲuman di dumuni ɲuman a t'a diyan hali dumuni ɲuman hali ni kaja denkɛ de bɛ nasɔngɔ di e bɛ se ka tobili kɛ cogo di feere ba jɛ bɛ n bugɔ den ka fini ko foyi foyi t'a la muso filanan a banna a bɛ filanan de fosi t'a la maa nɛgɛ i kun y'a fɔ k'i terimuso min denmuso bɛ yen o ye nin ye o ye nin de ye bon komi ne ka heure sera ne bɛ siran ɲɛ o bɛ taa awɔ alhamdulilayi n'ala sɔnna a ma awɔ an bɛ ɲɔgɔn bɛɛ wula fɛ ayiwa a k'an bɛn o la awɔ k'an bɛn amina limadu ɲali bɛ yan sa k'i bonya k'i yugu ta polisi bɛ sigi ɲɛgɛn na dumuni dumanw bɛ d'i ma walayi ni foyi tɛ kelen mais i b'a dɔn k'e de bɔra nin du in hɛrɛ ya walayi i bɔra nin du in hɛrɛ fan si de tɛ don da in fɛ sisan dennin minɛlen ka fasa k'a fin a nɔgɔsilen dan de don wa kɛ mami fini mami de taara bi Sufi la walayi f'a ka baarakɛyɔrɔ la dɔɔni bɛ a kɛra don an kɔrɔ a bananeba de dalen don u y'a tigɛ a bana a dalen hali ma taa lajɛ fɔlɔ aja fo ne hakɛ kun ka bɔ den in na walayi kalo kɔnɔntɔn tile kɔnɔntɔn tɛ dɛ o tɛ tile kɔnɔntɔn ye dɛ k'o kɛ den kelen na o ka tila ka e sɔn sigi k'o da tasuma a kan tɛ ku mɔgɔ si fɛ n bɛ tila ka taga lajɛ o ma taa lajɛ fɔlɔ n bɛ tila ka taa lajɛ sa n bɛ taa yɛlɛkolon ci na ye dɛ e b'i ban k'i b'i ba dalakan lamɛn muso de fisayara ne ba ye Sufi ne ɲɛ bɛ ɲɛ min na muso in tere ma ɲi a m'o kɛ sɛbɛtɔ a t'o n minɛ ko Sufi i bɛ ka muso in furu muso y'a fɔra k'a tɛ den sɔrɔ Sufi ye muso wɛrɛ furu ka se e yɛrɛ ma ka jeliba bila ka taa ko gɛlɛn fan si ma ye ko in na ne y'i ban ne dalakan ma i ka ne dɔgɔya k'a bɛ cɛ ma n terimuso dɔgɔya kun walayi o dɔgɔya kun nin don yɛrɛ ne yɛrɛ dabali banna fo ka a kɛ ne kɔnɔ k'a ye depuis ne bɔra ko in kalama e ma ye ne ye n ka minɛn cɛ n ye n ka minɛnw bɛɛ cɛ n ye n dɔgɔkɛ ni Sufi n'Ala tun ma nin kɛ Sufi la walayi o kɔrɔ ni ko ne Kaja den tun tɛ Sufi ye
daga wuli ma foyi yala fɔlɔ sa ma foyi yala wallahi la ɲana tane u bɛ fɛn bɛɛ u jara ne bi cogo min na han k'i pa i masa kumakan na wala i b'o nɔ i yɛrɛ la dɛ o sufi ne ɲɛ bɛ min na musokɔrɔba sigilen bɛ min ye denmisɛnnin jɔlen tɛ i t'a ye n ye nin bɛɛ fɔ den ye dɛ a m'a mɛn a bɛ cogo di bi gɛlɛyalen don a bolo bi dɛ a gɛlɛyalen don a bolo yɛrɛ nka daga wuli kana segin dɛ ne kana sɔn ka segin ne tɛ segin fiyewu Kana ne segin den cogo si. kuma k'u ka don so in kɔnɔ k'u ka ne wele kaja buramuso kura donna ne tɛ segin ka don kana segin o yɛrɛ de y'a kɛ cogo min na n'i m'o kɛ kɛ n'e seginna sisan u b'a fɔ ko a ko banna a k'a mana ne k'a bila ten tɔ kana sɔn ni ka ne donna dɔrɔn a kɛra komi hɛrɛ de donna du kɔnɔ n tɛ fɛ hɛrɛ ka don so in kɔnɔ fo sufi k'a dɔn ko mansa dalakan ye fɛn min ye n'ala sɔnna ma lafiyalen don koyi alhamdulilayi jɛgɛw bɛ san dumunidumanw bɛ tobi ka di yan sɛw bɛ faga n ye n bɛ taa n yɛrɛ saraka minɛn minɛ walayi buramuso sɔrɔ ɲuman sɔrɔ yɛrɛ de ye ala hakili e ma dennin tagama cogo ye awɔ dennin tere ka ɲi ala a sen tacogo a tere ka ɲi muso ɲuman bɛ nin e ma ne e ɲɛ tɛ ne den fɛngɛ la han n denkɛ lajɛ fo k'a lahara juguya ala ni musonin kan musonin i tɛ muso den tɛ wolo kuma mɛn ayi i tɛ den wolo i t'an den to yen a ka lafiya mɛ ne dɔgɔkɛ muso in muso in tere ka ɲi dɛ muso in tere ka ɲi i yɛrɛ b'a dɔn e m'a jateminɛ e m'a taamatɔ ye walayi ne denkɛ walayi kibaru ala kun man ka ne den bɛn ni muso sugu ye fiyewu walayi ala tɛ foyi kɛ gansan ala tɛ foyi kɛ a bɛ ɲɛnabɔ an ka to ala kɔ an ka to ala kɔ a bɛ ɲɛnabɔ ne kɔni bɛ yan fɔlɔ alihamudulilayi n bɛ lafiya la n bɛ dumuni dumanw sɔrɔ ka kɛ a bɛ n ladon n bɛ jumɛn kɔ hali ni fura ta ɛri ma se den bɛ na ni fura ye ko n buramuso fura ta a bɛ tɛmɛ o kan wa daga wuli kɛ ne ka lagare bɛ nin bɛɛ kɛ ne bɛ ka den dɔ sa e kɔni ye den o den lamɔ kɔni sa e kɔni b'a dɔn o bɛ ɲɛ de sa e ka lagare kɔni lagare maralen don walayi a bɛ nin bɛɛ kɛ ni lagare donna kɔni ni bɛ se ka ala k'a la k'o kɛ a ala b'a k'o kun kɛ tɛ i koyi ka fɛn bɛɛ la n'ala y'o kɛ lagare don ka n'i kɛtɔ ka moto kura labɔ ka d'a ma n'ala sɔnna ka so ɲumanw dilan ne b'a sɔrɔ a ma kɔni ala k'a ko ɲɛ ala k'a ko nɔgɔya ba ye ni ala sera ka ko nɔgɔya sisan kɔni min tɛ kɛ n t'a dɔn o bɛ yen ala ni kira sɔrɔ ko ne yɛrɛ tɛ sira ɲini e bɛ taa awɔ n bɛ taa to n ka taa o n bɛ tila ka na bi la naani naamu buramuso bɛ ka taa kelen awɔ i ma se ka si yan ayi n bɛ na siɲɛ wɛrɛ i kun bɛ to yan kana fama ma dɛ n'ala sɔnna ne b'aw bila awɔ n buramuso k'an bɛn awɔ an ka jɛ la a bɛ i taara kana yɔrɔ f'u ye dɛ Nadia, k'i yɔrɔ fɔ n'a bɛ ne fana arranger de walayi t'i yɔrɔ fɔ diɲɛ na i t'a fɔ mɔgɔ si de awɔ walayi n'i taara i bɛ lagare f'u ye a b'a mɛn ala sɔnna a ma awɔ n bila yan ka n bila yan k'i bila yan awɔ n bila yan ala sɔnna k'an bɛn k'an bɛn kana fɔ maa ma bilen dɛ fɔ e ma i m'a dɔn ɲɛnafin bɔra mɔgɔ la bi nin diyara mɔgɔ ye koyi ni furuko in sera ka ɲɛnabɔ a bɛ diya min kɛ ne ye ala de b'a dɔn